ala kan bɛ kisi mangoya ma mangoya man ɲi mangoya man ɲi awɔ mangoya man ɲi dɛ ni mangoya jugu warala hadamaden na fɛn min se k'i kisi ka bɔ mangoya jugu tɔɔrɔ ma n b'a d'i ma a fɔ k'u ka wɔlɔ kɔnɔ dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko wɔlɔ n'u ye wɔlɔ sɔrɔ ka wɔlɔ d'i ma n'i taara fulaw ka wɛrɛ da la u bɛ to ka nɔnɔ kɛ fɛn dɔ ko bɔli i bɛ bɔli dɔn a galamalama de don mɛ danni bɛ kɛ sanfɛ ten i bɛ ji kɛ bɔlen kɔnɔ ka wɔlɔ si ɲini k'a bila a la ka nkunjɛ ladɔ ɲini ka nkunjɛ feere ɲini ka nkunjɛ feere k'a la ka sɔrɔ ka parfɛn k'a la yaku n'i y'a mun tile kɔnɔntɔn b'i bolo n tɛ kali ala la o danfɛn tɛ se k'a mun tile kɔnɔntɔn fɔ ni dɔ k'i jɔ k'i ka kanu yir'i la o tɛ bali ko k'a kɔrɔbɔ awɔ mɛ ni muso ko k'e ma k'a furu ɲini k'a ma furu sɔrɔ alhamdulilayi n b'a di furukɛlaw ma mɛ cɛtigiw minnu bɛ ka cɛ ɲini kan tɛ olu ma ni muso minnu bɛ furu fɛ n'u ye adamalala b'i lamɛn muso minnu bɛ furu fɛ n'u ye adamalala b'i lamɛn u bɛ furu sɔrɔ mɛ muso minnu bɛ cɛ fɛ n'u ye ne lamɛn u bɛ wuli ka ne yɔrɔ ɲini wayi n'i ma yɔrɔ ɲini ta k'i ye n ti o fayida bila réseau fana sanfɛ n y'o dabila i b'a dɔn n'i b'a fɛ ka don ko kɔnɔ wagati min na sadi fariya dɔw b'i la ani i mago bɛ ko dɔw la a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninya kɔnɔ a b'i bila ko caman na si la ne ye denmisɛnnin si la kɔni awɔ dɔn na ne tɛ denmisɛnnin ye si kɔni na ayi ne ma taa yɔrɔ si fɔlɔ mɛ n'an taara dɔnni sira fɛ ne tɛ denmisɛnnin ye. muso minnu bɛ furu fɛ n'i b'a fɛ ala k'i garisɛgɛ furu la n bɛna d'i ma a f'a ɲɛna k'a ka wuli ka taa kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen ko jun ni jun den benna duguma i bɛ jun den ɲini i b'a dɔn jun ye yiri ye a bɛ den kɛ kojugu mɛ a den tɛ falen n'i ye jun den da a tɛ falen i ɲɛ bɛ nkunjɛ la nkunjɛ bɛ den kɛ kojugu a den ka ca mɛ n'i y'a den da a den tɛ falen ayi nin yiri fila nin den tɛ falen n'i ye nkunjɛ sɔrɔ kuru 3 i bɛna jun den ɲini f'i si hakɛ i bɛ sɔn ka n'a bila nkunjɛ kuru 3 kan k'a tobi n'a mɔna fani min b'i la n'i ka fini min n'a ka di i b'o yɔrɔ dɔn tigɛ i b'a da daga kɔnɔ ka sɔrɔ k'i ka hami d'a kan ka ji k'a tobi n'a mɔna don o don sɔgɔma i b'i ko ka bɔ i si tile hakɛ yan'a ka dafa cɛ dɔw bɔ i nɔfɛ min bɛ woro bɔ i nɔfɛ a b'i furu fana mais problème c'est quoi i bɛ taa sɔrɔ la sisan muso dɔ de sigilen don ko fɔ e yaku bon o ta tɛ furuko o ta ye cɛko de mɔriw ka dahirimɛ bɛ muso minnu bolo o y'o n'a ɲɔgɔnnaw de n'i y'i sigi o la kɔni n ka cɛ n bɛ cɛ fɛ o ye tiɲɛ mɛ fɔ karisa de suya sen b'i ta la voilà. yaku ne yeli tɛ ko gɛlɛya ne tɛ mɔgɔ fana ye mɔgɔ min yeli bɛ gɛlɛya mɛ hadamaden dɔw de bɛ kɛ sababu ni ne yeli bɛ gɛlɛya wayi mɔgɔ minnu bɛ taa nɔfɛ olu yɛrɛ de b'a gɛlɛya ni ne tɛ baara la i bɛ taa ne sigilen sɔrɔ kɛnɛma wayi mɛ n'i taara ne fɛ yen kana fɔ k'i bɛ hadamadenya sama i ne cɛ ka taa sɔrɔ i ma kariti ta maabaya t'o la maniya t'o la banabagatɔya t'o la kɛnɛbagatɔya t'o la fantanya ni faamaya ko tɛ ne k'i ka maabaya dɔn n'i sera ne fɛ i bɛ kariti de ta n'i ye kariti ta ne bɛ da i ka maabaya la n'i ye kariti ta ne bɛ da i ka fantanya la n'i ye kariti ta ne bɛ da i ka bana na mɛ ka taa se de kan n'i yɛrɛ ma ɲɔgɔn tɔgɔ yira ne la ne t'o fɛ adamaden na voilà n'i sera n'i ye kariti ta n'i mago bɛ ne na i bɛ don ne kan min b'i fɛ i b'a fɔ n'i bɛ se k'a dilan m'o f'i ye n'i tɛ se k'a dilan m'o f'i ye n'i ko n ka filɛli k'i ye n bɛ filɛli k'i ye k'a fɔ bɛɛ fana ye ne sigilen tɛ ne tɛ mori min ka base ye filɛli ye quoi oui parce que ne bolo filɛli ye kalabanciya de ye an bɛ don min komi i n'a fɔ bi filɛli ye kalabanciya yɛrɛ yɛrɛ de ye yaku n'i ye ɲininka n b'a jaabi d'i ma min na ne ko filɛli ye kalabanciya yaku ne yɛrɛ bɛ filɛli kɛ awɔ ne yɛrɛ bɛ filɛli kɛ mɛ kungotigi de b'a dɔn degun min b'a de kan ka tɛmɛ morikɛ kan o ye diyagoya de ye cɛ yaku morikɛ mana dɔn cogo o cogo e si la kɔngɔ na o degun b'e kan o bɛ morikɛ kan banabagatɔ docteur bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bana tiɲɛ yɛrɛ karisa ka bana ka jugu mɛ douleur degré bɛ niveau min na docteur tɛ se k'o dɔn ka tɛmɛ i kan cɛ n'i sera docteur so la a fɔ docteur n nana n man kɛnɛ i kan kɛnɛya i bɛ se ka n furakɛ wa n'a ko a bɛ lajɛli kɛ o ye docteur kɛ kungo de n'a ko ko wari sara n k'i furakɛ i ta kun ye ka kɛnɛya de ni kungotigi fana taara morikɛ fɛ pour que i ka se morikɛ la ne b'a fɛ k'o de dalu d'i ma o de la ne bɛ to k'a fɔ mɔgɔ ko filɛli kalabanciya ye filɛli kalabanciya yɔrɔ t'a la n bɛ k'a fɔ ka da kun k'a kɔrɔ de filɛ nin n'i sera morikɛ fɛ n'i ta kun ye hadamaden dɔ de mago saliya fɔ karisa ne nana i ka karisa de mago sa n na kun ye y'o ye kana munumunu
yaku ne tare fe ni ne ta kun ka muso dor bo atie kuna ka mine ma fi yaku ne ta kun ni muso ya furule no karsa ma fi ka fursa ngafu wal ma fi ka fursa ne kata ne ta muso la ga yere depuis no wora ni karamo ga ti se ba don o mene tare siki karamo ko dor bendala ka doro na boro ta ki ka fembe fo karamo ga ka baye mi yere dama abi dum fi kulo ka suri ma ko manye voilà ne ba fa kada kum ngawde suno ne filel ga adama de ni sira ne fe ne be filel gi ni ko nga filel gi me filel gi sabla o e ga pro o e ga lenni voilà même mo gore tenni mo gore tisi kan hakli de tourner ka bile yere jaay taba are kata si morga gore e nana kum na morga ke ni ga kala jel ka ne ke ni ga sira ire ga bo ke na gunto yi karanga de mo ko do be o do agli ga gela fo ka adama de men min fo kum ne ba don bita so mo ko do re bita siki karamo ko koro a problem karamo chama so de sabula na kum la jeli mi e to don tigi tigi me be la jeli kai aba fe ko me muso do na fe do ba fe ka minena e bana be la jeli kai ka muso mi ne ka dama ka so aba fe ka che do muso ba kuna aba fe ka che do muso bo che muna ka ata ni dara fe no kala banje kaya ne ti la jeli kiyo ai so ne la jeli ke ne asuru siraro mi bere go shi ko ne ti bere ngoro no go de bi ma bona a jona ge hali muso be karsa muso do ba fe kan cheminena kata so no arre ba fe ka do cheminala a che ni te more ko logele nga che ti se muso la re ni muso do ni ga ba fa ko no ko muso ko ma no ko muso ko juga nyona e ba fe ka tani chemina ka so arre ba fe ka do cheminala ala kan dem aga yaku ni adama de ni wala ka sinema na la poka prepare la tiga posebe ni sira ni fi ita ko filale ni sira nu ko ma ko adama la bi be carte ta wa kren kemenan ibe carte ta ya fama ni e carte ta ulu ti ni ngai na ko naw a karsa e bismillah ina ni ka ci de la wa awo okay carte ta ulu ka kenega ke ma ko danwe kala ne ndan wodi ni carte ta bi do ne ka ni mako be joro ni de la ni ne bena kan ba baraki nya fo be a adama me muso fe furule da tulungete otene nyasra la adama men joro ne no fe me dore be amba fe otene nyasra la voilà ni ba ko yimi ba do pour que ni siran fe kana do ne kan examen o be ne torori ni sira do ni ba fe ka do ba place la fo ba fe ka karsa bo ni bi se ba ke ni ti se ba tu voilà ini mako be joro na ni siran fe ni mi se ka ki ma fe karsa wardia ni wardia ba ki parce que femme ne la no so dia kan ne wala o dan se fa bi wari ni warte fo ti kana wala oui ya ko ni ne yala la jama tere waso no poshi ka gri o fo be mo ya tele fi mo ko se be tele fi ni contrat so ne ngadim so no motilo ngala se ke poshi ko na ka gri mais ni tara so no sikile no ga nyable be mo bona doron se ke voilà mo fo be de ne ka mo ko se be dan wari we ni min daro la chendo ni mi fa na madala chendo ni ka mo ko se be dan wari nte bale mayala nte tere ala nte mo yala mbe war ko de la ni war be ngona nyemo ko ni war te ngona ntoy te bokoy mo ko shikana neglise wara mo ko shikana donga kati sigino koro ka ke manyo to ka ke ala ni ala kira kama che misrida ni siray ala ko foro danye sa wajul be wajul tigane fede ni mordi voilà ni mordi woni sikum dori mo ko nyeli woni sikum dori mo ko sali mo ne ti joni ma ko nana kani bolo da de ko nana ala ni ala kira kama ma fiya ibori ka sumi mona de ala na ka kira be bi ka sokona kana shika o bo olu bene fe mo ne ta sigini ko ala ni ala kira iti ta misrila je ni sira ne fe warja ni ma warja obligati ka so oy yagu ante ne te mo ko musala wara parce que ni makiti ara ma dembe ubi mo ka tabulo yara mi bolori ko sebe ubi boy ka tabulo e ki blaw janta ka ata